Bienvenue sur notre chaîne d'information. N'oubliez pas de vous abonner et de cliquer sur la cloche de notification pour de nouvelles vidéos. Participative. Alors. Un bilan rétrospectif. Continue. Excusez-moi, je suis sur l'émotion. Hein? Je suis sur l'émotion. Quoi? Je suis sur l'émotion. Quoi? Je suis sur l'émotion. Non! Oh, tu étais là-bas! Lo funa la ko bila ka taa muso ani denbaya ministre kunna an ka funa tɛ se dɛ an ka tiɲɛ fɔ tiɲɛ min bɛ se min na an b'o dɔn jamana in kɔnɔ funa kɔni tɛ se ka kule kaara kɔnɔ o ni ministre tɛ kelen ye dɛ ka somali kɛ ni kalan bɔra la ka taa kalankɔrɔ denmisɛnninw bila ka taa dumuni ni fɛnw san ka pinaw jeni o ni ministre tɛ kelen ye dɛ ministre ye ministre de ye musow bɛ cogo min na bi mali kɔnɔ muso misalima muso cɛsirilen muso min bɛ yen ni a bɛ se guwadɔn na n'o ma sɔrɔ n'u taara gabakuru kelen ta ka na a gɛlɛyara dɛ. A tun bɛ se ka sɔn minisiriya ma ka anw bila a m'o kɛ maa minnu sɔnna n'u bɛ gouvernement na bi a y'u